والله تعالى ككلبانديك كشيريا كروكرويا عليك كتشيديك صلى الله عليه وآله وسلم ككشين النما شاما ينعلفه أكو جيدي عليك ركا أني عليك رسمو أنا جنو أني مامن تقرأ أنه في تشينغا فكتاسي القيامة سنة سليمة أوكوك ولد كنقربلا نداء التقوى بآية من كتاب الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أسلاموا مؤمنوا أي سر علي سرني كيرلا أكنسو أكسفيو فأكسرو أي إسلامي من عمل الله تعالى فوق على التنكر كريا وأسلام دينك ألمي أنج إسلامي اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أسلامو أنت في بكما كجنيا يا الله سناما كتبا ربي الدمنا نمي دونغودو لو كافو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أمك جمع كتب بدي دمنا نئوي ما جاموني كانورا ودبتوغا فراكا وما كان فلاي من فلوي سيسا أمباي نمو ينغارا بولون ونو أسلام ملما وكلمة الشهادة وفاكو تادو بنا أنغال لجي فدو بي kudu nyefo nyoy kudu korofo nyoy bamanangala anga siga fedo fam kada ka alay kangardi da ay ko ngana sama fiyo fa ka sura islami ka ko onye anga islami nyi ko do be ba dama de jigim seede ni nyebe ni kibaro munu na binamba ke yele koy ni bina mɔgɔw ɲininka u sigiyɔrɔw la silamɛya la i b'a sɔrɔ u tɛ foyi foyi dɔn a la nka u ɲininkali yɛrɛ min kɛra yali e ye silamɛ ye wa o bɛ kɛ kuma ye min bɛ cun u kan kɔrɔ ye di ale yɛrɛ bolo maa kan ka ale yɛrɛ ɲininka ko a ye silamɛya an bɛɛ bɛ ten o ni sin kɛra an fɛn o fɛn ma bɔlɔ kɔnɔ k'i ɲininka k'i ye silamɛ ye wa ɲininkali yɛrɛ de bɛ ɲini k'i tɔɔrɔ parce que e bolo o yɛrɛ sera fɔli ma wa o ye ɲininkali bɔ wa nka o kuma kelen in na i mana ɲininka silamɛya ko o ko la i ko k'i t'a dɔn e ko in lajɛ ko fila don a fɔlɔ n t'a ɲɛɲini n bɛ ko la n t'a ɲɛɲini n t'a ɲini k'a dɔn ni n tɛmɛtɔ ye min mɛn ten ni n tulo fora min na dɔw ta ye o ye nga fiɲɛ fankelen o caman bɛ segin a lasebaaw yɛrɛ ma n'o ye an minnu b'a lase mɔgɔw ma parce que tuma dɔw la e bɛ ɲinɛ tuma dɔw la diinɛ lasela o b'an bɛɛ sɔrɔ e yɛrɛ hakili la k'i ni minnu bɛ kuma na e hakili la k'i n'u ka mustawa ye kelen ye e bɛ duguma kuma dɔw fɔ ten ka tɛmɛ a tigi m'a kɔrɔ dɔn nka a bɛ maloya ka ɲininkali kɛ k'a kɔrɔ ye di a t'a laɲini dɔn nka a bɛ maloya ka ɲininkali kɛ ko a laɲini ye jumɛn ye ka d'a kan ale yɛrɛ bolo ne bɛ silamɛya la a mɛnna
ni fɛn fitini walima dongo do ameni min fɔ ni ne nana nin kɔrɔ ɲininkali kɛ karisa bɛna jɔn ka silamɛya la o fiɲɛ ban an caman sɔrɔ o y'a to an y'a kanu bi ka kuma dɔ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye hali a kana janya walasa bɛɛ k'a faamuya ni silamɛ ɲininkara ko kalimatu shahada ko e b'o dɔn wa ni k'i to dɔn o ye kuma jugu ye dɛ ka kalimatu shahada k'a fɔ i da la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o de tɔgɔ ye arabukan na ko kalimatu shahada ko seereya kumakan e tɛ e bɛ kuma in yɛrɛ dɔn ka gɛlɛn silamɛ k'a fɔ k'a tɛ nin dɔn dɛ a fɔcogo ka ɲi a ma ɲi o y'a dama kuma wɛrɛ nka mɔgɔ ka kɛ silamɛya la k'a tɛ nin dɔn o man ca dɛ n'o ye la ilaha illallah muhammadun rasulullah o ye ashhadu tigɛlen ka bɔ a la ka k'a kuma dafa ni mɔgɔ kafiri nana k'a bɛ don silamɛya la a dontɔ silamɛya la komi ale dara a la sisan a dara ala ko la ale de bɛ n'o seereya kɛnɛ ka mɔgɔw ɲɛkɔrɔ seereya dun bɛ kɛ de ka ko dangɛnɛmaya k'a bange adamaden bɛ ko bange cogo di i b'a bange ni kumakan de ye bana e de bɛ na sisan ka seereya mɔgɔw ɲɛfɛ maa o maa donna silamɛya la alakira tile la sallallahu alaihi wa sallam a b'a sɔrɔ u dara ala la u dara alakira la sisan u bɛna o seereya de jira kɛnɛ kan o de fɔtɔ ye nin ye k'a fɔ ashhadu ne min filɛ ne burama min jɔlen filɛ ne madu min jɔlen filɛ ne kaari min filɛ nin ye ashhadu ne bi seereya an la ilaha k'a fɔ bato ma si tɛ tiɲɛ kan illallahu fo ala munna tiɲɛ kan an b'o fara a kan parce que mɔgɔw bɛ fɛn wɛrɛw caman bato nkalon kan bana ala de bɛ bato tiɲɛ kan a kelen bato ma si tɛ tiɲɛ kan illallah fo ala wa ashhadu n bɛ tila ka seereya anna muhammadan k'a fɔ muhammadu rasulullah ala ka ciden don dɔw b'a fɔ ko abduhu wa rasuluhu n t'a fɛ ka kuma in ka compliquer rasulullah o rasulu min fana filɛ ye rasulu nka bɛɛ maa fan bɛɛ ko rasulu tɛ dɛ rasulu de don n'i ye ara fɔ i bɛ su fɔ ka su sama ka sɔrɔ k'a kunjɛ ni lu ye lu y'a dɔn lu o ni ru tɛ kelen ye o ɔhɔ bɛɛ k'i hakili to nin na ashhadu an la ilaha illallah walima ni maa min y'a degeden fɔ k'a dafa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi nin kumakan fila in de tɔgɔ ye arabukan na ko kalimatu shahada o kalimatu shahada bamanankan de kɔrɔ ye ko seereya kumakan silamɛ b'a fɔ cogo di k'e tɛ nin dɔn mana e b'a la ni kan jumɛn ye an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na kuma juguba silamɛ ka ɲininka i k'a fɔ ko kalimatu shahada k'e t'o dɔn nka laala an bɛ se ka bɔda k'i ye ni min ye o ye nin yɔrɔ de ye e t'a dɔn kalimatu shahada de ye fɛn min ye a tɔgɔ fɛn dɔ de tɔgɔ fɔri ye a bɛ komi maa bɛ fɛn dɔ dɔn o caman b'a adamaden i b'a sɔrɔ a bɛ fɛn dɔ dɔn nka n'i nana a tɔgɔ fɔ a ye tɔgɔ la a tɛ tɔgɔ min dɔn a b'a f'i ye k'a t'a dɔn o bɛ yen o bɛ kɛ adamaden la ka ca i b'a sɔrɔ hali jiri dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dugu mɔgɔw t'a wele cogo kelen na i bɛ na i b'a fɔ a tigi ye k'e bɛ nin jiri in dɔn wa a b'a ko ayi k'ale t'a dɔn dakuru ye kelen hali a tɛ sigi a b'a ko a t'a dɔn nka n'i ye jiri in tamasiyɛn ye k'a tamasiyɛn ye a bɛna tɔgɔ wɛrɛ fɔ a ma a b'a fɔ ko n b'a dɔn ko nin tɛ ko an ka dugu la anw b'a fɔ a ma tan komi silamɛya an ka dugu la tɛ silamɛya la silamɛya ta ye fɔcogo kelen ye bana bi kɔfɛ ni silamɛ ɲininkara o kalimatu shahada k'o ye jumɛn ye sin k'a tigi jaabi dɔrɔn ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nin kumakan fila in de tɔgɔ ye ko kalimatu shahada ko seereya kumakan seereya jumɛn ye
alaka kelebandia ni alaka alaya ni alakira ka cidenya o sheria ka sheria o ka o kuma kan de ni kuma kan munun be mo ka sheria jira oluka o kuma kan de ni kutuba be de bedamne no ye kutuba e je yoro aka gelen kutuba kalana kana jona ma segini flaka voilà manga islamé ka fo ka toton da ame fen chama fo andala to de bula ni gara to arab kana hali mo chama misri kona fen chama be ni ga to le ta don ni ma arab kan kala ni ma madrasa ke ima dina kalange ima melamenna wal ma ima kodo ni c'est ka fam parce que on kera mo wowe ambe ko lati am ma famba mo wote dina kula ita yini ka don o dan farabani yoro chama mo wowe fa do mo wowe nulu dona ko la o ko nyeni ka afam masalan yini ngasiam ni na islamina ko e la ilaha illallah do e afa e ka bawo la ilaha illallah jon ba fakato do gani ko ama ko ebe tahlilu don at-tahlil la ilaha illa Allah o de arab kan ko at-tahlil tahlilu de la ilaha illa Allah to la ilaha illa Allah to at-tahlil ko la ilaha illa Allah fo ebe siga ina ke tahlil da ale de tahlil ko islam to la ilaha illa Allah abo donge daka foka to de arab kan at-tahlil ale to don Ibrahim yako alhamdulillah fo bodo abo fo dongodo ngani ko at-tahmid ma maana kalimatu at-tahmid tahmid yajmai alo ko at-tahmid hayna toto kasura abo fo dongodo at-tahmid bodai ka fo alhamdulillah ima Allahu akbar bodo abodo taban abo fo dongodo ngani koko at-takbir Allah akbar foto de arab kana ko at-takbir subhanallah foto ko at-tasbih wana angala je ka kalandoke kana ku imbeke ibe mo gono fetin doro mo dowla abiski ga yele dowla ayini gali nywana no ma wara bi shin ira mai tiga jabi goyi wallahi oyiche ibiski ka yele dota jabila ko ndani damado bina yini damado yini gali bina kiyere la yere to donko hani kumbere mine isel to be mivo e wil to be mivo to de ba bela mina yere fo ko tekili ibe ko bara fon fena islamela kuma kan chama be islamela ni wali chama be to de bula arab kana to bula arab kana fiku srafe don bo ko to dalum bala al krere ka to folum bala sallallahu alayhi wasallam wala bi kofe kalimatu shahada shiriak maka ode ka fo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wal ma'allim gumi ashhadu tika wala amma dafa kusube nga obela bisiga fa to chama worebe مكينا لا إله إلا الله محمد رسول الله والما أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أتوقع تشا نغا توبلا لكو دوني أديني متنين ما كان فلاين كلمة الإخلاص وبفامة كلمة الإيمان وبفامة أيوة كلمة الهداية وبفامة كلمة الفرقان كاتشين كلو فرق بنونا والما كلمة الفرق بين الكفر والإيمان وفرق فام فأم وبين ما جمون كوني كلمة الشهادة وياتقول لك الدنيا عن جنتو أولى وكلمة الشهادة أبمنا تدوري كو شيريا مكان شيريا جميني كو منشيريا كشيريا على كلبانجيا كأني كشيريا على كراكا تشيديا واضح يا دون سمني نفورا أمبي مي أفورو دلا أمبي مي أفورو دلا أتى أمبي تكاني ما كان فلاي من فوق كتبات دمنا نوي أشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا رسول الله وكما كان فلين ودي توي عرب كان كو كلمة الشهادة كو شيريا مكان والما ما دوب سيغا واي نافلدو الشهادتين وديدو نتافكا كومبليكي تيبا فيغا فو انغا ابو فودو بينا على السلام دوب سيغا كلمة الشهادة بلا أشهد أن لا إله إلا الله كلينغا كافوكو مفردوي كاسورا كافوكو الشهادتين كو شيريا مكان فلا كو ديا فلا فرالي يونغا لا أمين فلكا مين فو أبو وسكي كذاك محمد رسول الله عليه تقولي لا إله إلا الله نفع ويفنشيدون الإسلام أبولو ويفن فام يلي كلمة الشهادة بسيغا فلا بفرانيونغا نما من كو أي كو فلا كو الشهادتين دي كو شيريا فلا نياد لما كما أنت فكما كومبليكي أشهد أن لا إله إلا الله كما عليك كلنت ما دوس لا ملا كلت عليك كلنت بارك نايري منا أفلا أبا أفلا جتي كومي كلن فلو كومي كلام تدو أدمنا دمنا نسير نيفه بريبرلاتك ورا ونفي منا وشيريا كما كان نو كشيريا على كلبانديا كشيريا على كرا كتشيديا ودي توي عرب كان كو كلمة الشهادة كو شيريا كما كان ويا بابا نغاي أي كما فهم أوا فانا بكوفي اسلام بكا حكلي تنا كلمة الشهادة يا رب كان دي وعرب كان نافر كلمة الشهادة أكمل مما وين كما كان دي نوي كشيريا على كلبان دي كشيريا على كتشيديا ودي اسلام دونغاي ni be do islamé la i kafir lama ibina ni fla de foka do islamé ibin de foka do islamé wa alayhi sallallahu alayhi wasallam santani saba abe maga abkega mo wele katandema qulu la ilaha illa allah tuflihu muna eta foka ko kama muhammadu rasulullah farakai o te fobo ale de baraka fo kwa fo la ilaha illallah ibi kishi niye kon geto yo ko fo idara alika kuma de law bana ka dala kira ka tidiana automatiquement ma mana fo la ilaha illallah kira tila sallallahu alaihi wasallam adara alkira ka kuma de la ko fo shiren afla farali nyonga abin de korofo mbi shira ka fo bato mashiti chienka fo ala o ko fa mbi shira ka fo muhammadu ya alaka chidin ni nyini gara hal ya tigi jabe bona ngala akai nganda don o mayala de kalimatu shahada ndo don o mayinde bashtal namboro la amena suratul fatiha ودي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن فلوي ما تعود بسم الله الرحمن ودي فنتويك سورة الفاتحة سورة تودي فلني أين من كلامسان دي تقول سورة الفاتحة وكريتي دون باتشامان كو قرآن دايل للسورة كورني قرآن دايل إبي فولو علي دلا دو كو دي أتوقع سورة الفاتحة دو كو أي كو سيلي كلام بدايل ني أي ني سيل دمني نبا مبافا مكسبة دعاء الاستفتاء نون كوفي تكبيرة الإحرام منك من الكلام القرآن كلام دمني سورة فورا من سورة الفاتحة دي علي دي دم سيلي كلام جواب بكلام بالدم نار الله القرآن فنا كلام بالدم نار الله دي القرآن سورة فورا القرآن بالدايل ناي نبتوي كنا نشيفهم الله نيجي نقرأ سورة الفاتحة أي من كلام سويودي ni jo kibiseli ebe sura min kala ka sura wala tuwala
ale de tɔgɔ ye ko suratul fatiha a tɔgɔ ka ca mugan kɔ ye nka a tɔgɔ la lakodɔnnen bɛɛ kan ka min dɔn o ye suratul fatiha suratul fatiha e mɔgɔ ɲini aw ka t'a dɔn f'i k'a fɔ ko bisimilayi bisimilayi ya n b'o dɔn kɛ n b'o dɔn nka a dɔw b'a fɔ k'u b'o dɔn fana nka n'u y'o kalan b'a sɔrɔ a ma dafa b'a sɔrɔ mun y'a to a ma dafa wala a kalan cogo man ɲi an tɛ lahanu ko kuma yɛrɛ an k'o to yen b'a sɔrɔ ni aya dɔ b'a jɛ walima kuma yɛrɛ dɔ tigɛlen don kuma dɔw ma dafa alakira dun ko sallallahu alaihi wasallam ko seli tɛ maa si ye n'i ma suratul fatiha ma kalan ko seli tɛ yen ko seli tɛ maa ye maa min ma kalan kɛ ni kitabu ba ye kitabu a tɔgɔ dɔ de ye ko ummul kitab kitabu ba wala suratul fatiha o de fana bismillahir rahmanir rahim katabla wala dhalina o sura faralen ɲɔgɔn kan o de tɔgɔ ye arabukan na ko suratul fatiha a bamanankan ye ko dayɛlɛli sura n'an bɛ seli an b'a fɔli min kɛ allahu akbar siɲɛ fɔlɔ la an bɛ allahu akbar fɔlɔ fɔlɔ min fɔ tɔgɔ de b'o la o tɔgɔ de ye ko takbiratul ihram ko haram kibaru kɔrɔ ye ni i y'ale fɔ ka ban i donna seli kɔnɔ seli daminɛna a bɛ fɛn bɛɛ baara bɛɛ bali ma sa fo seli baaraw takbiratul ihram a karamɔgɔw bɛ nin fɔ ka tɛmɛ ten kalandenw b'a fɔ ka tɛmɛ ten a tila ko bɛɛ b'a dɔn b'a dɔn n'i ko seli Allahu akbar fɔlɔ a b'o dɔn don o don a b'o kɛ o nka n'i ko takbiratul ihram ye jumɛn ye a b'a fɔ a t'a dɔn takbiratul ihram o ye seli Allahu akbar fɔlɔ fɔlɔ e sigilen bɛ na nin kɛ ko Allahu akbar caman tɛ seli kɔnɔ tɔw tɔgɔ ye di a fɔ tɔ ninnu ma ko takbiratul intiqal ko yɛlɛmani takbira n bɛ bɔ seli cogo dɔ la ka taa cogo dɔ la n yɛlɛmatɔ ka bɔ cogo dɔ la ka taa cogo dɔ la n bɛ Allahu akbar min fɔ o ye takbiratul intiqal arabukan dɔrɔn ko yɛlɛmani Allahu akbar fɔ dɔ in ye seli daminɛni Allahu akbar fɔ n'i y'a ye u bɛɛ tɔgɔ fana bɛ f'u ma damana ka d'a kan a bɛɛ n'a kiiri don takbiratul intiqal o toli kiiri ani takbiratul ihram ani o toli kiiri tɛ kelen ye ni maa min sinna k'i bɔn seli kan ka ɲinɛ ka takbira fɔlɔfɔlɔ in kɛ a ma seli daminɛ o a ma seli o nka n'a ɲinɛna i kɛtɔ k'i kunbere minɛ i ɲinɛna k'a fɔ Allahu akbar walima i taatɔ sujudu la i ɲinɛna k'a fɔ Allahu akbar هذا واسع الأمر فيه واسع وكوكا نغون كوجكو وتسل تشيو nga takbiratul ihram e rabbina Allah akbar min fok seli damne to nin kunu atinye fok kala do de kake fanga flekan sebe de do ko yeni nima angana ko beke mbala nguveti wa kitabu do bi hajmu ya mambo basoro ni komisema nunu bɛɛ perepere latigɛlen du kɔnɔ wa sɛbɛnni don kan bɛɛ la bi wa ni maa min e tɛ se ka kan si sɛbɛnni kalan i bɛ se ka lamɛnni fana kɛ ka ɲɛ mɔgɔw bɛ yen bi minnu bɛ ninnu détail k'a ɲɛ ka tɛmɛ anw ka kɛcogo nin kan ka d'a kan nin ye nin kuma bakuruba de ye dɔrɔn ne b'a fɔ bil isharati labibu yafhami n'i bolo si hakilima b'a tɔ faamu ani ka kɔrɔyali kɛ ka taa kalankɛlaw ye u k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na ne y'a dabɔ o de kama hali ni ne ka nin fɔ cogo in ma dafa n y'a dabɔ ka kɔrɔyali de kɛ mɔgɔw ye an ka hakili to ko daminɛ ninnu na n'an hakilila ko mɔgɔw tɛmɛn'a kan maa caman t'u dɔn dɛ ne ye o de faamu kɔsa in na an hakilila ko mɔgɔw tɛmɛna ko caman kan mɔgɔw t'u dɔn dɛ mɔgɔw tun bɛ maloya ka segin ka n'o ɲininkali kɛ a bɛ kɛ o ko maa ni maa dɔ bɛ mɛn i dɔnbaa yɛrɛ yɛrɛ don kuma bɛɛ a bɛ ɲɔgɔn maa sɛbɛn fo nka a tɔgɔ t'i kɔnɔ bilen a tɔgɔ t'i kɔnɔ bilen ni maa min sɔmi ka jansa ni k'i b'o tigi tɔgɔ ɲini i b'i dɛn ka ɲininkali de kɛ i b'i dɛn ka maa wɛrɛ de ɲininka n'o tɛ n'i y'a yɛrɛ tɔgɔ ɲininkali k'a yɛrɛ la a bɛ kɛ maloya ye o b'o don bɛɛ k'o miiri la sa
jali kar kun dene to do الإسلام لغة الاستسلام لله والانقياد له. لكي ولو كيف ما تعمل مدعو لو كنا فرعنا هذا الاستسلام لله والانقياد له. كا يرد دجول دي علما يرد كل علي المسلم أقوله يجمع كل ما من جمع كاير كل علي سلامة ربو سلامة كلمة نيني ربو كوري أقوله لكو كل علي كل علي نام بتولي نا كلمة جاي يو فرا كوايا تفني كلا نكلا نوايا تفني كل علي نا كلمة جاي ني أبتولي dana ni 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 boro la na fara ko islamaya joseun hadisa de bo jari ka fara ko islamaya joseun we duwe mana fa ibo jabi ni hadisa fara kuma duwe est ce que l'état miri dono ere ka jetila ko mun joro ka bo islamaya parce que ko tambu shi amiri ni matara kala sara de ba miri de ngara dono ko islamaya joseun ka fa joseun islamaya ati siga ka islamaya re province monka esquile do lebiska era chile di mirido ko pas la baya ko bara ko gele do la jele de bara amra amba ko dala salama wati na tala ka wanu dala min waya ay ko gele ko de de dala min waya la dum ambo كفي كفاز في شهادتين فجأ تسوق ولا مواجب كونا واجب كونا ما سيئة هذا الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما. ابو شهادتين ولا كلمه الشهاده فهو فرضنا اني رسول الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. إمام فنما فوفت ولا نقول الشهادتين ويجمع إسلامنا أقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. لبي من الكتب لبي جميل وقرأ تكمينا وقلت الشريعة تفضل بمورد شجاع وعلى لا إله ربنا لا إله نفي إلا الله إثبات وأكل زي ده أكيد بين ما سيبك تبغى لا إله كتين كتب الله في كفر لا إله وفوق الدين كتير هنا نقول لا إله وقرأ ركان على دي يوم ويقول لي دوبي فوق أقول يقول على كل شيء وقول
ga islamaya ka fotula kuma fulai ne ka fara nyoma la ilaha ala wala fuite ni ga na bato jenga illa allah ala kili ala kirana ala min ko fo ay ala min ko ko la min ko la mi al arsh ti amika min ba islamaya ti ga ko ko ana yi ka makanu ni min bora rabdana ka fi domina hakli to kula ko mi kishi kara to ka bi kono da sulame jayudi ya bi ma dobla lamen na bil lamen na ka bi shi ki ko ti shije abta ne ni garab dem sama do ti ta don ya ambe ko ko mata ana na ta nyon to chi ha ka ala nyon to chi ni ba ama ko son do ni nga na tla ku ni nga ko ma ida sulla ma ro be wala ta ko na bra ka do ko no be ni ka fa ma ka ka ke bare ha wa Allah na tla ka karamo jara ko a bo fana be ta dar fu ba ko na ni bodo amadi adama de ga silma Allah ba ina tibi ka karamo ko robo kana yara nga se o roma ha da kebe o no fe bolo ko ne yara ka sauna di bula da ka bisa na ko kuma ga ko ka ta ka bulu ana ko bla na control ko ka bisa kana ma kula sai ni ana file ka suba na kan ni koroto da be bar dem ne nu ele kana ko e ko dan marra yitina bara era ni almin darasi erna ni erduru mo be karsala ni no yoy nan kuma ware asu kalo sababena ya dir dai da maski bi wal tado do do mo be pasila aba am ma ku meta pambali daka ku wuli kana dine de ingali ke kenan den de do halli min masala bina ka tara masala na ba masala na ba ko fembere concerné a yeti bi ka bato yi wuli ka no de yimeri da ustaz bo ay no so ko tan abazo ni so ke kiri tu shikunga akiri ushimi yorota da do no so chebu maraka ushiga mo masa wena kana ko ay no so ko mo ba ke da ko ba na fatola e be fatola e te fatia kana tu mano e to ni ala ko suma misalan caman be e ta ko to dumana baraji ka bo e to yi ko to seli nyana na chino ni ko don la ka mo da kai anu anan se be ne de ma chambe ma ko kara ga bi a le ku ka cheki o rampi ngere be waru ko se be sikula be fen caman ke ngere mu do yo ni ko kilo ala ka be ti di manya ala ka ti da na Israel ala ku fa mu ya rabbi ala ka ti ama mo do be amu ko ti chaya ko Allahumma habbibni ila al-iman wa shahidni fi dunya wa akhirah ya waj'alna min ar-rashidin ya muqaddim al-qulub lana alayhi قل كفر الشاية اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك أكمل من يدعي وأنا بدي سكونا من يكمل إلى من يبارك كمل إلى أبي جمع على كم كتبون ما لكن أو كتبون ما لكن على بارك بارك كتبون ما لكن ويا لكن جيل من يال لكن جيل على إسرائيل ala ka an ka diinɛ kɔlɔsi diinɛ faamuya ala ka d'an ma ala kira o de fɔ fo n'ala ye hɛrɛ laɲini mɔgɔ min f'a b'a tigi faamuya diinɛ n b'a la dama tɛ k'a faamuyali kira ye kuma in fɔ n'o sira ko ni ala ye hɛrɛ laɲini maa min k'a b'a tigi faamuya diinɛ a ma fɔ sɔn ko wari de wa juru maa maa ye k'a bɛ ala ko la n'i y'a ɲininka a siya basita a ti ka a ɲɛfɔ cogo la ni tiɲɛ na i yɛrɛ b'a dɔn hali ni a ma karamɔgɔya fɔ nin kɔni de don laɲini ala kumaba kɔni nka i mana ɲininka fɛn o fɛn n t'a dɔn a tɛ sukɛla fari ne y'a lamɛn o dalen e
Et il y a bon, qu'est-ce qu'on va faire de Jésus Christ? On y va plus. Angana dire beaucoup. Il était tout là. Il était tout là. Pas de problème. Bana. حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله